Awoyi, halisa e de b'i ɲɛ la. Denmisɛnninw da wagati tɛmɛna a mɛnna. Mun y'i bali ka sunɔgɔ? Ne kun ye n da a mɛnna, nka n dɛsɛra ka sunɔgɔ de. Ni maa dɛsɛra ka sunɔgɔ, foyi tɛ se k'i dɛmɛ ni ziiri duman dɔ tɛ. O senfɛ, n'i segin kɔrɔ, n ka ziiri duman dɔ lakali i ye. Ziiri. Naamu. Nin kɛra don dɔ, kungo dɔ kun kɔnɔna na. Teriman fila, Surukuba ale ni Zonzaniba, u kun tɛ bɛn, nka u kun ye ko 12 kun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Don dɔ wulada fɛ, u kun bɔtɔla sogo faga la. Surukuba ni Zonzaniba kun nana ni mangalanin belebeleba dɔ kun ye. U kun sɛgɛnna, nka hɛrɛ kun b'u kan kosɛbɛ. Surukuba y'i kanto Zonzaniba ma: N dɔgɔ Zonzaniba, an tɛ nin sogo in di ne muso ma k'a tobi su in na. O la sini sɔgɔma, n'an wulila, an b'a tilan. Zonzaniba kun ma da Surukuba la, nka a kun b'a hakili la k'a fɔ ko Surukuba ka keguya ma se ka fɛɛrɛ bila sen kan walasa ka sogo in bɛɛ dun k'ale to. O sen fɛ, a sɔnna. Awɔ Surukuba, an ka kɛ ten tɔ, n'o de ka di ye, baasi foyi t'o la. I bɛna ye, ne muso bɛ se tobili la koyi. Zonzaniba, sini n'i ma na ka tobili n'a nɛnɛ, e bɛ sɔn k'a fɔ k'i tɛ dumuni wɛrɛ kɛ ni ne muso ta tɛ dɛ. Zonzaniba ma kuma tuguni. U taara dugu kɔnɔ. Yen nɔ, u ye sogo di Surukuba muso ma walasa a ka se k'a tobi su in na. Su kolenba la, Surukuba muso ye tasuma minɛ k'a ka daga sigi, ka sogo in ko k'a jɛ, ka kɔgɔ k'a la, ka foronto k'a la, fɛn fɛn kan ka k'a la, a y'o bɛɛ k'a la, ka sɔrɔ k'a lamaga. Sɔɔni sera dɔrɔn, sogo duman dɔ kasa wulila ka so bɛɛ minɛ. Wagati jan kɔfɛ, sogo in kun mɔna. Surukuba muso taara i kanto Surukuba ma: Kɔkɛ, sogo mɔna, nka i bɛ sini sɔgɔma kɔnɔ dɛ, i ni Zonzaniba k'a tilan. Non mais, bɔsi foyi t'o la, n bɛ sini kɔnɔ. Nka bɛɛ kun dara tuma min na, Surukuba wulila dɔɔni dɔɔni. A ye daga kɔnɔna lajɛ, a ye muso lajɛ, a muso kun bɛ sunɔgɔ la. A ye sogokolokuru kelen kun ta k'o nɛnɛ, o kun ka di kojugu. A ye dɔ wɛrɛ ta k'o dun, o m'a bɔ. A sɔrɔla k'i sigi ka sogo in dunni daminɛ. K'a to o kɛwale in kun na, a den dɔ wulila ka n'a sɔrɔ yen nɔ. Ee baba, e bɛ ka dumuni kɛ k'an to. Ɲamakɔden, t'i da. Denmisɛnnin bɛɛ bɛ sunɔgɔ la, bɛ wuli. Ee baba. T'i da, ɲamakɔden. Sogokasa kun ka bon. O sen fɛ, denmisɛnnin tɔw bɛɛ kun wulila. Sɔɔni sera dɔrɔn, u bɛɛ nan'u sigi tasuma kɔrɔla la. Hali Surukuba muso yɛrɛ, o sɔrɔla k'i kanto: Ɔ, n'o don, an t'a dun, an k'an kɔnɔ fa nin na. Surukuba yɛlɛla. Awɔ, an b'o dun, nka sini sɔgɔma, ni Zonzaniba nana ka ɲininkali kɛ, aw b'a fɔ k'a t'a dɔn dɛ. U bɛɛ yɛlɛla ɲɔgɔn fɛ, barisabula u kun kɔnɔ kun fara kojugu. U tilalen sogodun na, bɛɛ taar'i da nɔ la. Dugu jɛlen na, hali sɛw kun ma tila dɔnkilida la, Zonzaniba wulila ka na Surukuba fɛ yen nɔ. Hɛrɛ kun b'a kan kosɛbɛ, barisa a kun b'a hakili la ko dumuni duman b'a kɔnɔ Surukuba fɛ yen nɔ. An ni sɔgɔma, kɔrɔ Surukuba. Kori ni hɛrɛ sira? Ee, ni hɛrɛ ba de sira, Zonzaniba. Ne ko an ka sogo in dun, a mɔna. Surukuba ye dugumakolo lajɛ, a ma kuma. Sɔɔni sera, a y'i kun kɔrɔtan k'i yɛrɛ fari faga. Ee Zonzaniba, e m'a dɔn an ta kɛra la baara ye ko su fɛ, fiɲɛba dɔ de wulila, a ye sogo in bɛɛ dafiri duguma tasuma la. Tasuma la wa? Tasuma la. An ma se ka foyi ta ka bɔ sogo in na. Sogo in bɛɛ jenina k'a bɛɛ sisi, k'a bɛɛ kɛ mugumugu ye. Hali kolokuru kelen, i kun t'a ye. Zonzaniba y'i kɛrɛfɛlaw lajɛ. A ɲɛ bɛ kolokuru bilalen na. U kun sisilen kun tɛ wa, u kun jɛlen don pasi, i ko maa dɔ kun kelen don k'u ko ni safunɛ ni fu ye. Nka a ma kuma, a yɛlɛla dɔɔni dɔɔni. O tɛ fosi ye n kɔrɔ Surukuba, o ko ninnu bɛ kɛ, olu ye Ala ka latigɛw ye. O fɔlen diyara Surukuba ye kosɛbɛ. Zonzaniba y'i ka sira minɛ ka taga o kɔfɛ. Yɔrɔ jan fɛ, Zonzaniba y'i sigi k'i miiri a kun bɛna mun kɛ Surukuba la. Surukuba, a b'i kɔnɔ k'i bɛna nkalon tigɛ ne ye ko ne tɛna bɔ cɛ in kalama. N'i su y'i dogo a kobaga la, a nɔgɔlen bɛ taa lahara. Nin ko kelennin tɛ yan, n bɛ ko jira e la, diɲɛ bɛ wuli, e tɛ ɲinɛ nin kelennin kɔ. Tile 2 kun tɛmɛna. Tile tun ka farin, kɔnɔninw kun bɛ dɔnkilida la. Surukuba fɛnɛ kun sɛmɛnen b'a ka buguso da la i ko yiri bolo tolilen dɔ. O kuma in de na, Zonzaniba nana dɔɔni dɔɔni. A kun bɛ yɛlɛ la i ko foyi kun ma kɛ. An ni sɔgɔma, n kɔrɔ Surukuba. An ni sɔgɔma. Kori ni hɛrɛ sira, Zonzaniba? Hɛrɛ dɔrɔn. Ne ko, mun b'i la bi dɛ, n'i dalen bɛ yan nɔ? Ee cɛ, foyi tɛ n na, n ma sunɔgɔ sura bɛɛ. Ne ko, i tɛna ka taa n sen bɔ ɲɔgɔn na, a mɛnna an ma taga n dɔnbagaw fo dɛ. Zonzaniba, bi kɔni tɛ, ne sɛgɛnnen ba de don. N ma sunɔgɔ i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na. O kuma in na, Surukuba muso bɔra buguso kɔnɔ ka n'i jɔ. Kɔkɛ, nin t'i tugutɔla ye Zonzaniba kɔ tuguni yan. I b'a dɔn, a dalakan ka di ko di, mais a ka kɛwale ka kunna i ko pɔsɔn. An cɛ de ma bɛ kuma na. E muso ta da bɛ mun ko la? Komi i y'o fɔ, an bɛ taa. N bɛ tugu a kɔ, n bɛ tugu Zonzaniba kɔ. I m'a fɔ i da de ka bon. Bi kɔni, ne bɛ tugu Zonzaniba kɔ. Zonzaniba kun ma segin n'o kun ye. A kun kɛra a kɔnɔ a kun bɛna gɛlɛya kosɛbɛ hali Surukuba kun ka tugu a kɔ. Nka Surukuba sɔnnen sisan nɔ, o diyara Zonzaniba ye kosɛbɛ. Surukuba wulila ka tugu Zonzaniba kɔ. N'a kun b'a dɔn fɛn mun kun b'a ɲɛ, a kun tɛ tugu diɲɛ kɔ Zonzaniba kɔ. Teriman fila tagamara kosɛbɛ tile kɔrɔ. Surukuba kun sɛgɛnna, nka zonzanniba kun bɛ tagama la teliya teliya la. U selen kɔ dɔ ɲɛma, o kun kɔ in kun ka bon kosɛbɛ. Zonzanniba sɔrɔla k'i kanto surukuba ma: E, n kɔrɔ surukuba, i ma dɔn nin ji in dunnen don. Ne ko i tɛ ne ta i kɔ kan, an ka nin ji in tigɛ, sinɔn ne donna kɔnɔ, e kɔni b'a dɔn ji bɛ ne dun sa. E zonzanniba, e kɔni y'o ye, basi dɔ b'i bolo, nka yɛlɛ, an ka taga bani, tile yɛrɛ ka farin cogo min na. Zonzanniba yɛlɛnna surukuba kɔ kan, u ye kɔ tigɛ. U tilalen kɔ tigɛli la, surukuba taar'i sɛgɛnnafiɲɛ bɔ yiri suma dɔ kun kɔrɔ. Zonzanniba gɛrɛla la ka sɔrɔ k'a fɔ a ɲɛna: I ni ce, n teri. I ma dɔn fanga b'i la. Kabini Ala ye diɲɛ da, n ma mɔgɔ ye fɔlɔ, mɔgɔ min bɛ ɲɛ ne ma ka hinɛ ne la k'i bɔ. Sisan kɔni, an ka taga ne muso somɔgɔw fo. U ka so yɔrɔ man jan yan na tuguni, a bɛ kulu dɔrɔn de kɔfɛ. U tagamara tuguni fo yɔrɔ jan fɛ. U selen ganforo dɔ kun ma, ganforo ninnu kun ka ɲi kosɛbɛ. Surukuba, i ɲɛ bɛ nin ganforo in na, n muso fa, ne burankɛ de ta don. A diɲɛ don o don, ne de bɛ nin ganforo in kɔlɔsi. Zonzanniba, e ma dɔn nin ganforo in ka ɲi, nka i bɛ fɛ an ka mun kɛ yan nɔ sisan nɔ? Ee, n kɔrɔ surukuba, n dɛmɛ dɔɔni sa. Binjugu minnu bɛ kɛrɛfɛ, olu tigɛ, olu tɛna foyi k'i la. Ne bɛ taga ji ɲini ka na, ka na gan ninnu sɔn. Surukuba gɛrɛla ka binjugu ninnu kun tigɛ. O kuma in na, zonzanniba o kun bɛ ka taga, nka ala kun ka taga ji ɲini, a ma taa ji ɲini dɛ. A taara duguladenw wele ka na k'a f'u ɲɛna ko zon b'u ka ganforo kɔnɔ, ko zon in b'u ka ganw suɲɛ. Duguladen dɔw nana ni bere ye, dɔw nana ni filɛsikala ye. U bolila surukuba kɔ ka surukuba minɛ, ka surukuba ci. Surukuba kun bɛ kule la: Zonzanniba, zonzanniba, n'an dɛmɛ, n'an dɛmɛ. Duguladenw ye surukuba ci barisa a kun b'o kɔnɔ ko surukuba de kun ye zon ye. Surukuba kun bɛ kule la dɔrɔn: Zonzanniba, zonzanniba, n'an dɛmɛ, zonzanniba. Fo k'i sa tuguni, i tɛna janfa ka sogo bɛɛ dun ka ne to. Bi bɛ kɛ n'a laban ye. N ye n ka ziiri ta yɔrɔ min, n y'a bila yen. E ma dɔn nin ziiri in jara.